هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أمبالما سنة سبنا لجل كلو أموفو كو تري تري أو كنا كسنة سبنا سنتي أو كجبرانوكا نواتينا أما يرالا كافو نياوا كنا سجليسا كنا بكما أو كان ينغلو جبيروكا مغم بامبلو كوريانسا كومي لادالا ويانفا أنانكراموكاي الشيخ محمود كما مفا الشيخ محمود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نيبلك مجمل بيبولو كانيشي أمبالما ماني واتينا ماليكونو أني مالكوكا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد أما مصبين تنو أما بركة وكف عن السلام كنت محمد كان لمن كشاله كوجاك أنا كسبوا أنا كدون كواني مقام وتبرع كواني من فوق تاسيب يوما. أستاذ أحمد أمي دعوك على كم بسوا آمين آمين كتاب بلا جلنا إن شاء الله. أمي فولي بلا كتا ألم باب بلا جلنا إن شاء الله. وكل فانتنا بلا جلنا جاء أني مسو دمسة أني ما قربا أمي دعوك على كم أمي بسوا بوما آمين فوتو أنا كتاب بلا آمين جلنا آمين وبالله تعالى التوفيق. ما شاء الله. نوتي منك أبوي أمدو نينغالو كوننا أمبالما دوي نينغالو بلاكنا كالي كونيسي ربنا كوفي جمانا ما nga ale muso na babe ɲɔgɔn kan. Muso ni ba kɛlɛla ale ko ko muso in ka to ka so a kɔni ma waati kɛrɛkɛrɛnnen fɔ ale ko muso in ka to ka so o waati in fana janyana ale nana nimisa a ka kɛwale in ale b'a fɛ muso in ka sigi ale ma yala silamɛya la f'ale ka furu kɔrɔ de kɛ wa o furu kɔrɔ ma muso bɛ se ka sigi a ma. Ustaz Ahmad, naam, an b'a fɛ ka walawale dɔ ɲini nin yɔrɔ in na mɔgɔ faamuya ka sabati. Ale kun b'a fɔ ko muso ka taa u kaso don min na ale ŋaniya kun ye taa ka so yanni waati kɛwata de furusa de ye. furusa yɛrɛ de kun ye. N'a ŋaniya kun ye o tuma na bɔ n ka so i ka t'i ka so ni ŋaniya ye furusa ye o kɔrɔ muso ye o furusa in kɛ. Muso taalen a ka so muso ye waati jan kɛ. An bɛ a fɔ komi a ma waati hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ. O tuma na sisan an b'a fɔ ni a y'a sɔrɔ waati in janyana ka tɛmɛ i da waati kan fo furusiri kura ani furu nafolo kura ani seede kura. Voilà. Furusiri kura mana fɔ o ko furu kura de don. Basa ni k'i muso ni ko muso ma ko i y'a furusa walima t'i ka so ni furusa ŋaniya ye a furusara ko ye a kelen ka taa a ka so o tuma na ni e b'a fɛ a ka segin o bɛ se ka kɛ kalo saba sigi kɔnɔna de la. N'o ye furusa ye o dun janyana n'a janyana ka tɛmɛ o kan a yɛrɛ de b'a ta hakɛ dɔn n'a janyana ka tɛmɛ o kalo saba in kɔni kan o tuma na ɲinini kura de bɛ kɛ ka furusiri kuraw kɛ ka furu nafolo kuraw bɔ ala k'an bɛ sababa. Allahu akbar. A bɛ taa muso ɲini kura ye a bɛ taa ɲini kura ye a fa n'a ba a fa fɛ o tuma na o bɛ furusiri kura kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ don kelen o b'a fɛ a ka segin o tuma na i bɛ furusiri kura kɛ don kelen jɛn kɔnɔna na ani bɛn kɔnɔna na ka furu nafolo kura bɔ hali n'o kɛra 2000 3000 de foyi t'a la alhamdulillah. Masha Allah. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali dɔ bila ka na a ko ko olu ka alimami a selila n'o ye seli kɔnɔna na fili y'a sɔrɔ o fili kɛra mun ye a ka dɔ farala seli kan seli banna min kɛ alimami ma segin a ma seli ni latilen fɛnw kɛ n'o ye sujudi sahaw ye a ma kabila kɛ a ma baara kɛ k'olu ka seli kiti bɛ cogo di. O ɲuman kun ye min ye ani min bɛ ko dafa alimami mana fili i bɛ a fɔ a ye sali kɔnɔna na a bɛ fɔ a ye ni subhanallahi i y'a faamu ni sali banna ni alimami m'a ka fili dɔn i b'a fɔ a ye i barakan na i y'a faamu i ko min ɲɔgɔn kɛra alakira sallallahu alaihi wasallam ani sebaw kɛra ni alimami ma sɔn o si ma o tuma na aw bɛ taa aw ka baara kɛ a banna
baada de kan ka kɛ parce que ɲinana ka dɔ fara sali kan ni ɲinana ka dɔ fara sali kan salamu bilalen kɔfɛ i bɛ sujudu 2 kɛ ka salamu wɛrɛ bila o tuma ni alimami ma sɔn k'o kɛ a ɲininen bɛ alimami kɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛɛ ka baada salamu kɛ ala k'an bɛ sababu ma amin faamuya ko ɲuman ala k'o d'an ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a ko k'ale fana bɛ kɔfɛ nka ale balimakɛ bɛ dugu kɔnɔ yan mais n'ale nana kuma bɛɛ balimakɛ tɛ kuma ale fɛ ale kɔni t'a dɔn a ye fɛn min kɛ balimakɛ in na wa ale yɛrɛ bɛ balimakɛ ɲininka balimakɛ in b'a fɔ ko foyi tɛ ɲɔgɔn cɛ a dun tɛ ka kuma ale fɛ yɔrɔ o kɛwale in filɛ nin ye a bɛ don datigɛndala la silamɛya kɔnɔ wa datigɛndala ye mɔgɔ 2 de ta ye ni kelen y'a datigɛ e la e ye i ŋaniya ɲɛ i ye kɔnɔnajɛya ye e ka kuma fɛ i ka a fo o kɔrɔ hali ala fɛ yen e de ka fisa a tigilamɔgɔ ye ala kira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ 2 man n'u datigɛ ɲɔgɔn na nin bɛ ka gɛlɛya nin bɛ ka gɛlɛya ko min ko ka di ala ye u 2 la ka tɛmɛ dɔ in kan o de fɔlɔ bɛ salamu bila daminɛ fa khayruhuma huwa alladhi yabda'u bisalam o ye an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wasallam datigɛndala haramuyalen don a tɛ bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ foyi t'a la hɛrɛ foyi t'a la o kumana e bɛ ka i kɔnɔnajɛya a tɛ ka foyi fɔ e ta banna o la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala tɛ mɔgɔ minɛ ni foyi ye f'i seko i seko kɛ dɔrɔn a banna ni n'a bɛnna e balima dɔ i k'a fɔ n'i kan ka kuma minnu fɔ a ye k'o fɔ a ye i k'a ladi ni ala ko ye a banna hali n'a y'a si kɛ a ma kuma fɛ a tɛ foyi tiɲɛ na a junuw b'ale de kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a ko k'ale ye banabagatɔ ye bon bana kɔnɔna na ale tun bɛ muso 1 de fɛ yen ale ma se ka taa 2nan fɛ yen yala o bɛ jate tilenbaliya muso ni ɲɔgɔn cɛ wa Ustaz Ahmad i b'a dɔn diɲɛnatigɛ ko bɛɛ hadamaden n'i bɛ ka ko o ko kɛ i seko danna ka ban foyi t'i la e kɛra banabaatɔ ye laysa alal maridi haraj i y'a faamu ŋaniya wɛrɛ t'e la min ye jɛngɛ ŋaniya ye e dɛsɛra e bɛ nin kaso e tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen e dɛsɛlen de bɛ yen moyen tɛ ye ka taa yɔrɔ si bilen i y'a faamu o tuma na e bɛ yen nɔ de sa o dɛsɛ de don i y'a faamu ne a y'a sɔrɔ i banana sa i bɛ se ka taa o bɛɛ ka yɔrɔ la o bɛɛ ka i ladon o bɛɛ ka baraji sɔrɔ o de laɲininen don walima fana muso 2 b'i bolo dɔ bɛ yen o tɛ se ladonna dɔ bɛ yen o bɛ se ladonna mɔgɔ dɔ bɛ yen o mɔgɔ tɛ cɛ la o tɛ k'i ladon o tɛ ka hali o yɛrɛ ladon kuma ma se cɛ o tɛ se ka e kɛnɛma ladon kuma ma se e bananen ma o kumana e bananen min b'i ladon i b'i yɛrɛ tɔ bolo k'i ladon a banna i y'a faamu a fɛn bɛ tila yɔrɔ damadɔ la fɔlɔ ye jumɛn ni e tɛ se ka taa i bɛ yɔrɔ min na o b'i ladon ni u bɛɛ bɛ se ka i ladon ko e bɛ se ka taa i ka tuuru la u bɛɛ fɛ yen k'a sɔrɔ a ma e degun a ma bana ma juguya ka so la i bɛ t'u bɛɛ fɛ u bɛɛ b'i ladon u bɛɛ b'a baraji sɔrɔ ni a y'a sɔrɔ fana mɔgɔ minnu don min b'i ladon o de b'i ladon tɔ ninnu yɛrɛ tɛ se ka hali u yɛrɛw ladon janko e o kumana i bɛ to i ladon b'a bolo ala k'an bɛ sababa jɛngɛn tɛ a bɛ komi n'a fɔ sisan dɔ bɛ se dumuni tobi la dɔ bɛ yen a tɛ ka hali seri tobi i b'a dɔn fana o ye ko dɔ ye sa dɛ dɔ bɛ hali seri a tɛ se ka tobi n'a y'a to a bɛ kɛ ji salasala min bɛ a tobi o ta bɛ dun min t'a tobi mɔgɔ sa a kana tiɲɛni kɛ a bɛ fɔ k'a ka taa tobili kalan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala laada dɔw bɛ an fɛ yan furu dugusɛjɛ u bɛ taa kɔɲɔkɛ ɲininka furu jara nin kɛra qu'est-ce que ko ɲininkali wɛrɛ bɛ silamɛya la nka a tigilamɔgɔ a tɛ bɛɛ ka ɲininkali kɛ bɛɛ ka ko tɛ o furu ye gundo de ye kabila 2 ni ɲɔgɔn cɛ gundo fana don tuguni cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ gundo fana don tuguni cɛ ni muso fa ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu kabila 2 ni ɲɔgɔn cɛ olu danyɔrɔ bɛ yen i y'a faamu o kumana cɛ fana a n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ o fana danyɔrɔ bɛ yen cɛ fana ani muso fa fana ni ɲɔgɔn cɛ o fana danyɔrɔ bɛ yen o kumana nin yɔrɔ in o ye cɛ ni muso fa ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn de ye mɔgɔ 3 de bɛ jɛnna i y'a faamu k'a fɔ i ye muso furu denmisɛnnin don a ka jate la a tigi ka murabu ye o de ma denmisɛnnin don yalo i y'a sɔrɔ denmisɛnnin tari i y'a sɔrɔ musokɔrɔba nama don i y'a sɔrɔ a ma deli ka jɛnɛya kɛ tari i y'a sɔrɔ jɛnɛyakɛla kɔrɔ don o ɲininkali voilà parce que e taara fɛn san k'a fɔ fɛn kɔrɔ don e taara sɔrɔ kɔrɔlen don i ka hakɛ de don i y'a faamu ni ko sisan k'a fɔ i ka a dogo fa la o man kan ka kɛ o
i bɛ fa bɔ a kalama mun kosɔn a bɛ k'a denw lamɔ cogo min na a ka fɛɛrɛ kɛ ka o jateminɛ k'o révision kɛ ni a y'a sɔrɔ i ye muso a y'a d'i ma cogo min na i y'a sɔrɔ cogoya la ni o fɔra fa ye k'a fɔ i y'a di a cogo min na n y'a sɔrɔ a ka sanu n y'a sɔrɔ a cogoya la layidu min tun man jɛ o layidu dafara fa b'a dɔn k'a fɔ n den lamɔcogo ka ɲi n bɛ système min kan n bɛ continuer o ye i y'a faamu mais fa ka jate la denmisɛnnin dɔ ja o y'a sɔrɔ o bɛ tiɲɛni na dugu kɔnɔna na o tuma na ni fa y'o dɔn o tuma na a bɛ système changer a b'a dɔn k'a fɔ ja ko bɛ ko wɛrɛ bɛ ala k'an bɛ sababu ma o tuma na mɔgɔ bɛɛ k'a ɲininkali kɛ o tɛ bɛn i ka côté min ye i bɛ t'o ɲininkali kɛ mun nin ye cɛ n'a muso ni muso fa ka ko de e b'i da don o la mun a y'a bonya wa i t'i yɛrɛ ta jɔrɔ i yɛrɛ tun ta jɔrɔ o tuma na sisan nka cɛ kan k'a fɔ muso fa ye i y'a faamu ala k'an bɛ sababu ma ala k'an bɛ mɔgɔ wɛrɛ man k'i da don a la mɔgɔ wɛrɛ ka ko tɛ ala ka faamu ko ɲuman d'a ma dɔw b'a kɛ fɛti ko ye o bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛ nɛgɛ de ye o fɛti ko in tila bɛ nkalon o muso joli joli de bɛ yen n'a sɔrɔ u bɛ furu ko denmisɛnnin o b'a sɔrɔ musokɔrɔbaw don a mɛnna muso balakaw bɛ taa ka taa kɛ fɛti ko o ye k'i denmuso sutura de a sɔrɔla tiɲɛ kan fɛti kun tɛ a sɔrɔla nkalon kan fɛti kun tɛ n'i k'i ka min sɔrɔla tiɲɛ kan k'o kɛ fɛti ye o kɔrɔ fɛti ma kɛ min na o fana bɛ fɛti k'a ta la k'a yɛrɛ sutura kɛ o tɛ wa o kun tɛ o fɛti fɛn tɛ nin ye o fɛn min don gundo de don mɔgɔ saba ni ɲɔgɔn cɛ n'a muso ani muso fa bana setu ala k'an bɛ sababu ma ninnu ye gundolakaw de ala k'a ko faamu ko ɲuman d'an ma fɔlɔfɔlɔ laada ko minnu tun b'an bolo a bɛɛ ye nkalon a si tɛ silamɛya dɔ ye ka ko ta k'u ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na a si tɛ silamɛya dɔ ye Ustaz Ahmadu ninnu bɛɛ la a bɛ fɔ k'an ka jamanaw ye ko silamɛ jamanaw de don an minnu tun bɛ laadari kalan dɛ est-ce que o ye nin ye laadari la an y'a ye mukadamati la dɛ est-ce que a tun bɛ an ye mukadamatu est-ce que an tun b'o kɛlɛ est-ce que a tun b'o la wa ani lasumawi ani khallo o tuma anw ko an tun bɛ silamɛya na ka kɔrɔ o kɔrɔlen an k'a ɲɛɲini dɛ n'an tun b'a tiɲɛnama de kan walima n'an tun b'a nɛnɛdɔgɔlama de kan walima n'an tun bɛ ani laada de ɲagami ɲɔgɔn na ala ka faamu ko ɲuman de an bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko dulɔ tɔɔrɔ min se mɔgɔ ma k'an k'an da don o la cogo min na faamuya ka se ka sɔrɔ o la dɔɔnin quoi. Ustaz Ahmadu dulɔ tɔɔrɔ tɛ ban ni a fɔra alakira sallallahu alaihi wasallam a ye dulɔ wale de ko kojugu bɛɛ lajɛlen ban ale bɛ se ka kojugu bɛɛ wolo filankafoya ye kojugu ye bangebaa fila k'olu tɔɲa o ye kojugu ye hadamadenw tɔɲani ye kojugu ye k'i yɛrɛ faga o ye kojugu ye k'i yɛrɛ bana o ye kojugu ye o tumana dulɔ minna bɛ se ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ i mana dulɔ min i bɛ se ka mɔgɔ faga n'i ye dulɔ min i bɛ jɛnya kɛ n'i ye dulɔ min i bɛ taa bin walimusow kan n'i ye dulɔ min i fa n'i ba i b'u jɔlen to k'u nɛni se t'u ye u bɛ kasi u ɲɛji bɛ bɔ umul khaba'is dulɔ man ɲi hɛrɛ foyi tɛ dulɔ la n'i y'i jugu ye dulɔ min na t'i da ka sunɔgɔ i tilala i jugu n'i y'a ye k'a bɛ dulɔ min sira kan i tilala pewu min b'a nɔfɛ o tɛ dɛsɛ a la i donni dulɔ man ɲi o de y'a to ni silamɛya jugu n'u b'a fɛ ka silamɛya k'a tiɲɛ u bɛ dulɔ min de wara denmisɛnnin bɛɛ bɛ kɛ dulɔ min na ye a bɛɛ kɛ dusukun tan ye dusukolo t'a si la a bɛɛ bɛ fasa o dulɔ yɛrɛ wari yɛrɛ o t'o sɔrɔ laban o bɛ taa suɲɛ ka dulɔ min o tumana n'u m'a suɲɛ t'a sɔrɔ o bɛ bin mɔgɔ kan insécurité bɛ wara balawu bɛ dulɔ min nɔfɛ i y'a faamu ala k'an kisi dulɔ min ma ala k'an kisi dulɔ min ma minnu bɛ dulɔ so ya dulɔ yɔrɔ ko wɛrɛ bɛ sɔrɔ a la i bɛ taa jahanama de i bɛ ka balo jahanama de la walahi i bɛ balo a la ala k'an kisi tasuma ma faamuya ko ɲuman ala k'o d'an ma amina rabbi amin n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko yala den musomannin n'a ma balikuya k'o fo ko fɛn b'o la silamɛya la wa musomannin balikuya ye qualité fila ye dɔ bɛ yen a ma balikuya nka a kɔrɔbayara ani balikuw bɛɛ lajɛlen hukumu ka surun ɲɔgɔn na a tɛ bɛn i k'o fo ali bintul mumayyiza i y'a faamu min kɔrɔbayara farikolo la min ni muso balikuw bɛɛ lajɛlen bɛ hukumu kelen nka a ma balikuya taamasiyɛn o ye fɔlɔ a tɛ bɛn k'i tɛgɛ don o tɛ bɛrɛ sɔrɔ o ye fitina ye mais min ye fitinin ye o cɛman fara denmisɛnnin man kan olu musoya tɛ olu la olu kɔni musoya taamasiyɛn foyi t'olu la denmisɛnnin fitinin kɔni ayiwa san 5 san 6 san 7 i b'i tɛgɛ don olu tigi la foyi t'olu la baasi foyi t'olu la n'o tɛmɛna ka bɔ an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko
ka kiti bi cogo di silama dɔ ma a tɛ seli ɲɔgɔn surtout jeune nakaw fɛ yen man ɲininkali min fɔ silamɛ dɔ nka a tɛ seli i tɛ nin walawala a tɔgɔ ye silama tɔgɔ b'a la i ko Muhamadu a ko Muhamadu i ko Ahmadu o b'a la nka misiri a tana ye misiri pewu a tɛ seli fana a tɛ seli silamɛya tɛ tɔgɔ ye silamɛya tɛ k'a fɔ ko n fa ni n ba ye silamɛ ye la silamɛya ye i yɛrɛ kun b'a la wa tani t'a la n'i t'a la kɔni i t'a la de mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ seli hali ni i boloju bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye i yɛrɛ tɔgɔ ye silamɛ ye i wolola silamɛ du kɔnɔ n'i ye seli bila ka ban i ni Abu Jahali bɛɛ ye kelen ni jahanama tɛ ni sara ka taa yɔrɔ t'i la i y'a faamu silamɛya laadalama silamɛya bil intima silamɛya k'a fɔ ko n ka mɔgɔ ye silamɛ n fana ye silamɛ ni da ye ten dɔrɔn ni tɔgɔ ye ten o bɛ se ka ɲɛ diinɛ wɛrɛ la o tɛ ɲɛ silamɛya na dɛ silamɛya kɔni ye kɛwale de ye ani limaniya n'o fila tɛ yen ka ban walima kelen bɛ yen kelen tɛ yen ka ban a banna fanga t'a la kɛwale bɛ yen limaniya tɛ yen i ye munafiki ye a bɛ komi n'a fɔ silamɛ nafigiw ta limaniya bɛ yen kɛwale tɛ yen i ni Ibilisa bɛɛ ye kelen ye a dalen don Ala la nka a banna Ala ta la o kumana kafiri don o kumana limaniya ani kɛwale qawlun wa amal wa i'tiqad Ala k'an bɛ sababu o kumana n ye silamɛ tɛ yen tɔgɔ ye ko n tɔgɔ Muhamadu walima n tɔgɔ Musa Isa wala Abubakar Usman e tɛ seli i ni Abu Jahali bɛɛ ye kelen i ni Abu Jahali bɛɛ ye kelen Abu Jahali kun dalen don ko Ala bɛ yen i y'a faamu nka a banna silamɛya ma a banna ka to Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam i n'o bɛɛ ye kelen ye Ala k'an bɛ sababu n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na k'i ka dɔnni ɲini k'a dɔn dɔnni min ye haramu dɔnniw ye i n'a fɔ cɛncɛndaw ni kɔlɔnfiliw ni sirika baara tɔw ni k'i yɛrɛ o dɔnni ɲini mɔdɛli bɛ silamɛya kɔnɔ o tɛ bɛn o kana taa musirikiya kalan kɛ e ma tila silamɛya kalan yɛrɛ la min b'i nafa i ma tila o kalan na curiosité jumɛn de bɛ i bila ka taa k'i bɛ taa bugurula kalan kɛ i bɛ taa kolonifili kalan kɛ kabini bɛ don a kalan ye réseau kɔnɔna na sitani de bɛ tugu i kɔ Ustaz Amadu o mɔgɔ minnu dɔ bɛ yen n'u taara ka gɛrɛ a tigi la m'o la dɔrɔn sitani ser'u la parce que Ala jugu n'i donna olu ka réseau kɔnɔ ayiwa Ala t'i dɛmɛ bilen dɛ a t'i dɛmɛ dɛ e ma don k'e bɛ taa o dawa e donna de curiosité dɔrɔn de la n ka don n ka nin ɲɛ dɔn n'i ye mun ye tan si ka kuntala man jan bilen o ko façon ninnu ma dɛ kuranɛ bɛ yen e ma tila o durusiri la hali ka salo sura yɛrɛ i t'a caman min bɛ i nafa i tɛ o kɛ yali k'i bɛ taa kolonifili k'o dege k'o cogoya dɔn k'o gundo dɔn buguridaw ani sitani baro n'i farila sitani yɛrɛ bɛ dula o bɛ fa wuli la o caman ba o tɛ bɛn fiyewu o tɛ bɛn fiyewu a haramuyalen don kana taa kalan nka fɛn kala fɛn min b'i nafa ihris ala ma yanfa'uk n'o tɛmɛna ka bɔ yan balima dɔ ye ɲininkali dɔ bila ka na ko yala a bɛ ta ka cɛ ye a ka jɔlɔkɔni dɔ a kana walima bololafɛn ninnu don bolo la jɔlɔkɔ façon jumɛn cɛ ni goromɛtiw ni masiriko boloma jɔlɔkɔ masirilama a warijɛlama walima sanukulɔrɔlama walima nɛgɛfililama yali cɛ bɛ se ka o dɔn wa cɛ tɛ se k'o dɔn olu ye musow ka masiri de ye Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a haramuyala cɛ ka muso fɛn dɔn ninnu ye musow ka fɛnw de ye cɛ kɔni bɛ se ka masiri kelen min don i yɛrɛ kun na Ustaz Amadu o ye bolonɛmɔni de ye i y'a faamu i bɛ bolola nɛgɛ dɔn bolonɛmɔni na i y'a faamu a banna o de dɛgɛra an ye a ka kɛ warijɛ fana ye i y'a faamu Ala k'an bɛ sababu n'a kɛra nɛgɛfin ye a tɛ bɛn n'a kɛra sanu fana ye a tɛ bɛn warijɛ dɔrɔn o dɔrɔn de bɛnnen don cɛ la musa kɛra an ye n'o tɛ masiri in tɔw bɛɛ ka goromɛti don yan ka cɛnni don jɔlɔkɔ dɔ i kan na a bɛɛ lajɛlen ye musow ta ye a haramuyara cɛ k'a kɛ Ala k'an bɛ sababu Ala ma sɔn a ma Ala kira ma sɔn a ma sallallahu alaihi wasallam o n'o tɛmɛna ka bɔ yen an balima dɔ ye ɲininkali bila ka na ko yala cɛ minnu n'u kunsi ka ca olu ka jɛnɛba ko kiti bɛ cogo di kunsi ka ca yɛrɛ
so ama kunsigi cara cogo cogo ji bɛ se ka kunkolo dugumana sɔrɔ i kunsigi cara cogo cogo janaba ko kɔni ji ka kunsigi dugumana sɔrɔ cogoya bɛɛ la wa kunsigi cara cogo cogo ji tɛ dɛsɛ ka don kunkolo dugumana na ala tɛ an bila fɛn na an tɛ se min na i y'a faamu ala tɛ fɛn fɔ an ye fɛn min an tɛ se o tuma i kunsigi cara cogo cogo fo ji ka dugumana sɔrɔ fo ji ka dugumana sɔrɔ o tuma ji ka kunsigi dugumana sɔrɔ fana n'a ka di ye kɔni fɛn gɛlɛn foyi tɛ i y'a faamu ni ji ma se i kunsigi dugumana na dɔrɔn janaba ko man ɲa i bɛ segin a kan o faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma. o ɲininkali kelen kɔnɔna na sisan muso min bɛ mesi dɔw kunna olu ka seliji t'a la i b'a dɔn yan'an ka taa seliji ta yɛrɛ ma fɔlɔ mesi bɛ muso kunna ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ala ye o muso faso danga ala y'i danga dɛ danga kɔrɔ ye jumɛn ala ka danga ka jugu ni bangebaa fila ka danga ye i y'a faamu ala ye i danga kɔrɔ ye jumɛn k'i gɛn k'i yɔrɔ ma janya ale ka hinɛ na i y'a faamu a tɔrɔ wala ibad an rahmatillah k'i gɛn k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ masaba kɛ hinɛ na o kumana mesi bɛ muso kunna e danganen don muso minnu fana bɛ a kundigi kɛ ka mesi digi muso wɛrɛw kunna olu fana danganen don min fana bɛ mesi feere a tigi ka nafolo fana danganen don alwasila wal mustawsila i y'a faamu a bɛ min kunna o min b'a dɔn kunna o fila bɛ danganen don min fana ka baara ye k'a feere fana i ka nafolo danganen don hali n'i y'a bɛɛ kɛ saraka ye ala mago t'a la inna allaha tayyibun la yaqbalu min al-a'mali illa tayyib ala tɛ foyi minɛ fo fɛn sanuma n'i ye mɛsi feere ka hali a tɔnɔ bɛɛ di ala ma ala mago t'a la kuma ma se a jɛ kama ala k'an bɛ sababu ma o kumana sisan mɛsi bɛ mɔgɔ minɛ déjà e danganen don fɔlɔ kabini seli kuma yɛrɛ ma se sisan ko bɛ jumɛn na yali ni e ye mɛsi di i kun na seliji ji tɛ se ka i kunsigi yɛrɛ sɔrɔ i b'a dɔn e danganen don ka kɔrɔ n'e ka seliji kɔni ma ɲa o tɛ bara mɔgɔ la i donn'a kan e ye mɛsi biri i kunkolosi la ji yɛrɛ tɛ se ka e kunsigi fansi sɔrɔ o kumana e ka seliji ma ɲi kuma ma se ka janaba ko ma a ka ca la a bɛ minnu yɛrɛ fana kunna mɔgɔ tɛ ala ko la dɛ an b'o fana fɔ al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir al-asaru yadullu ala al-masir i y'a faamu o kumana sisan muso bɛ yen n'i y'a ye ko mesi tɛ ban a kunna a ka ca la i t'a sɔrɔ ala ko t'a bolo dɛ parce que ala bannen don ale la ni ala ko kun b'a bolo ala kun tɛ a to fiye ko mesi ko ka ɲɛ a bolo n'i ye mesi ye muso kunna sanga min fɛ sigi a ka sali ko la dɛ i t'a sɔrɔ a tɛ sali yɛrɛ ɲɛni yɛrɛ la ala k'an bɛ sababu. an balimaw waati n'a tagacogo kama nin bɛ dan sigi an ka nin sigida in na an b'a ɲini an ka segiw fɛ sa kuma laban b'a bolo ko kɛ ka fara dugawu kan inshallah ala k'an bɛ sababu ma Ustaz Ahmad an ka dugawu kɛ ala k'an kana ala k'an kana silamɛ ala k'a taa ɲɛ ya rabbi ya karim silamɛya dɛmɛbaaw ala k'an bɛɛ fara silamɛya dɛmɛbaaw kan k'an bɛɛ dɛmɛ diinɛ ye ala k'a taa ɲɛ tiɲɛ diinɛ ye ala k'a taa ɲɛ silamɛya gɛrɛ ye a originali n'o ye ala ta ye ani kira ta ye foyi faralen ta ka fɛn ma bɔ a la ala kira sallallahu alaihi wasallam taara ka min to a bolo ala k'an kana k'an bilasira karisalakaw ka silamɛya an nana mɔkɛw sɔrɔ ni an nana a bɛɛ nkalon n'i mana ala kira sɔrɔ a kan ka ban fu b'i bolo ala k'an kana k'an bila ala kira ka sira kan sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam Ustaz Ahmad o kɔfɛ kuma kuncɛ la an bɛ aw fo Sunna TV kɔnɔna na yan a bɛ baara la su ni tile an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka cɛsiri la n'aw ka dugutaw la ala ka barika don aw la o kɔfɛ sa a lamɛnba jɛkulu bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo silamɛya kanu de y'a to u b'a lamɛn n'o tɛ diinɛ fɔ yɔrɔw ka ca an b'u bɛɛ lajɛlen fo hamina ko bɛ mɔgɔ fɛn fɛn na an lamɛnbaaw la ala k'aw bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya hamina ko bɛ fɛn fɛn na ala k'an bɛɛ lajɛlen ka hamina ko nɔgɔya anw ni aw bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya ala kan'an kunnangoya ala kan'an danw yira ala kan'an kamana kɔn ala k'an n'aw kisi laban ko juguya nasɔn bɛɛ lajɛlen ma wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera an balimaw nin bɛ dan sigi an ka sigida in na ala k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه